ana lamini e cɛ faramuso ka denmisɛnnin babakɔrɔ wari tɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka fo dugu n'ale jɛra a bɛ girin donso bɛɛ n'a kungo ta fan don an ka baara tɛ dɔwɛrɛ o de ka kunnafoni lamagani k'a di lamɛnbaaw ma Bakari bi ye alamisa ye Bakari alamisa o alamisa karamɔgɔ daba tunkara ni bɔ jabate anw de bɛ bɛn nka nin waati la karamɔgɔ sɛmɛ kirikila bi sɔgɔmada in na e kɛmɛ ka nɔrɔ bila an b'a f'i ye k'i bisimila baara in tɛ ka maa saba jɛ kɔ min ye Jibi Jakite a n'a ka kalanden n'o ye Sylvie olu tigɛ bɛ nɛgɛ karafe la o tuma e ni ne bi kunnafoni tigi ye e ko cogo di k'a fɔ Sylvie k'a ka fiɲɛ bɔ an sen o bɛ bɛn bɔ jabate naamu ne ko bala cogo bɛ di Bakari ne bɛ n tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla n'o ye Abdul Dambele ko Mɔri Tarawele e ko bile e sumaya o ka fisa ni a ma kɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ɛji ye Bakari maa minnu kan ka baaraw kɛ olu tɔgɔ dɔnna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ kalo 3 kɛra an sigilen bɛ ka makɔnɔni kɛ taama bɔ sisi ma bɔ dɔw yɛrɛ dalen t'a la bilen e ko a ko in a bɛna ɲɛnabɔ cogo di sɛbɛnnikɛla ko dongo don ɲɔgɔn sama dongo don akilina kura dongo don ɲɔgɔn buruja min ye ɛji ye Bakari Tarawele e jamana ɲɛmɔgɔw ka akilina kura don min bɛna bila seni nɔ na ka taa fara DG kan min ye an ka kalafili nataw ye ni k'o labɛn ko labɛn jɛkulu kelen min bɛna labɛn ni ka sigi kalafili kunkanko kan Bakari Tarawele a jaabi lakika bɛɛ jɛrɛjɛkulu min kan k'i da dɔ la k'a bɔ malidenw ye o de bɛna kɛ ɛji ye politiki namara bantɔla filɛ pepewu sɛbɛnnikɛla ko Bakari n'i ye kow taabolo lajɛ ɛji tɛ dɔwɛrɛ ye autorité indépendante de gestion des élections an ka jamana kɔnɔna la min ye kungofɔyɔrɔ kelen baarakɛyɔrɔ kelen taabolo kelen jaabi kelen kuma banna sɛbɛnnikɛla ko a ko kunu an ka jamana kuntigi n'o ye colonel Asimi Goïta a ye degré dɔ bɔ min ye journal officiel ye ni k'a tigɛ nɔ bila o kɔnɔ ni k'a da diɲɛma tulo kan Eji ko kuma mun bɛ ka fɔ a ko in a bɛ ka sumaya a na kɛ wa e ko Mali kalafili yɛrɛ na bɔ wa min ye jamana kuntigi ye nɔgɔ bɔ kuma na wa e delila ka miyanka ye ka layiru ta k'a ma timɛ wa o ye bi ta ye n'an bɛ taa mise sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele min ye utukalo tile gale nin baara in tun kan ka kɛ ka bɛn ni o ye nka sigikara ka makɔrɔni kɛ Bakari a ma ɲa min kɔ jaabi labanw bɔra kunun maa 8 jamana kuntigi min ye o kɛrɛfɛmaw ye Bakari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min ye maa 4 o ye politikimaw ye Mali politiki tɔn bɛɛ lajɛlen ye olu jɛra maa 4 na sɛbɛnnikɛla ko min ye société civile ye dugu jɛrɛjɛkulu minnu bɛ baaraw kɛ ka ɲɛsin dugudenw ka nafa ma Bakari Tarawele olu jɛra maa 7 la maa 15 banna sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jamana kuntigi ye ale kɔni bolodengɔni ɲɛsin maa 7 ma o taara ni k'o kalifa ale la ale ye maa minnu di o filɛ nin ye général Isaka Sangare maître Moustapha Cissé madame Nana Sanu conseil national de transition Bakari Tarawele olu fana y'u bolo manabɔ maa min na o de filɛ nin ye Ibrahima Fɔnba Kamo Sanu Bakari Tarawele min ye premier ministre ye primature o y'i bolo bɔ maa min na o de ye Saliya Samake ye Bakari Tarawele min ye parti politique ye olu y'u bolo bɔ maa 4 min na olu fana tɔgɔ filɛ nin ye Umu Diko Haramat parti Haramat sɛbɛnnikɛla ko a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen madame Dawu Hawa Kante ale fana taara parti min tɔgɔ la o ye Hamati ye Salomon Ongoyiba ale fana taara parti min tɔgɔ la o ye APDM ye Bakari Tarawele a laban o ye Aruna Sisoko ye ale fana taara parti min tɔgɔ la o ye Front Uni pour la démocratie et le changement ye a ko bɛnkɛra mun ka parti politique la nin y'o bannen ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye société civile ye Bakari Tarawele olu fana bolo mana bɔ maa min nɔfɛ madamu Jɛnɛbu Jakite Forçat civile Fili Musa Kante Reko Trada Sekou Kulibali ka taa bila min ye collectif des régions non opérationnelles ye Bakari ale fana y'o maa ye a ko maa minnu bɛ ni bolo taara ka dɔw ko filɛ nin ye a bɔra ka région non opérationnelle o région ninnu o opérationnalisé la sa o tun ye kunu ye dɛ
a kan ka rectifier a tɔgɔ kan ka falen a kan ka rectifier Baba Tarawele sɛbɛnnikɛla ko n'o ye Abdul Damele ye a ko sigi tun kɛn bɛ ka maa minnu tɔgɔ maa kɔnɔ ni ka a don bɛrɛ la Baba Tarawele jamanakuntigi ka sira d'u ma a ko sira taara ka d'u ma o kuma tɔ tora sa sigi bɛ k'u lajɛ baara in a bɛna kɛ dangana minnu kɔnɔna la a ko n'i y'a lajɛ baara in kɔni daminɛ sama-samani barika bonyara sabu n'i y'a mɛn ko tirage au sort wari an bolo don bara kɔnɔ ne yɛrɛ kun ɲɛna sisan k'an taara Premier Mali la an k'a sama ka bɔ munna sama-samani nana Baba Tarawele parti politique dɔw ko o kuma ko min kɔni tila-tilali sa dɔw hakilina taara sira mun fɛ wari dɔw fana hakilina fɔra o kɔ o kuma a ma ɲa min ko dɛsɛra ka bɛn ko la parti politique 200 nin kɔ wari u ma se ka jɛn n'a yabada ministre fana ko an k'a kɛ samani ye bonni ni maa min gagnera aw na taa parti politique représenter wari a ko de kɔnɔna la min ye parti politique belebelebaw ye olu ye dugumɔ sara ta fitinu olu de kɔni bɛna min ye parti politique belebelebaw représenter sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye société civile fana lajɛ bɛnma k'olu fana ta mɔ ko ye o fana kɛra tirage au sort ni ka kɛ samani ye bari sabu n'i ye jɔyɔrɔ in lajɛ nafolo mun b'a la daraja mun b'a la makama mun b'a la ne ko a ko in daminɛna n yɛrɛ kun ka taa walima a ko bɛ kɛ cogo di e bɛ taa ni tɔn jumɛn tɔgɔ ye jumɛn kelen tɔgɔ i k'o fɔ n ye fɔlɔ n bɛ fɛn la o n bɛ Asefu la Asafu la Asep ko kuma ma fɔ yan Yiritali ko kuma ma fɔ yan i ye Don Kibaru sigilama fana ye o fana t'a la Don Kibaru tɔgɔ ma fɔ yan fana i bɛ taa cogo di Baba Tarawele Abdul Damele ko wari a ko kuma banna fɛn wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ bilen jamanakuntigi y'a bila yɔrɔ min na baara banna ye seni ko daga cira déjeuner ko daga fana cira min ye injus ye o de daga sigira taa kan nin waati la o kuma olu de bɛna min kɔni ye to kɔni tobi ka bila jamanadenw kɔrɔ ni kalafili kɛra n'u ye jaabi mun di ni maa o maa y'i kankɔrɔ ta k'i ma jɛn n'a ye o kuma filanan min kan ka fɔ a bɛɛ b'olu de bolo maa wɛrɛ si da t'a la bilen Mali kɔnɔ bilen nin y'a ko ban pewu ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Abdul Damele ale ka sɛbɛnni don Jabate Abdul Damele ka fara indépendant maaw kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Nouvelle Horizon a fɔ Nouvelle Libération lajɛ ka ɲa min ye Musa Ture ye nin ye a ka fasiri ye Musa ko yalima ko Malikura b'a la ka dilan ni Malikura taabolo ye halisa wa n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye anw ka transition ɲɛmaw ye ko n'a sɔrɔla u nali bɛɛ lajɛlen kɔni ye tɛgɛrɛ minɛ wa min ye maliden fanba caman ye an bɛɛ lajɛlen jɔ an b'u kɔkɔrɔ koyi baara minnu n'u b'a la ka bolodali kɛ o kɔni a kɛn bɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa fɛ ko nka ko gɛlɛya damadɔ bɛ yen ko ni da ma don o la k'a bɛ kɛ gɛlɛya faralen gɛlɛya kan ye bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka administration kɔnɔna ye ko bi in na n'i taara administration kɔnɔ fan caman bɛ yen minnu kɔni u caman jɔlen don koyi wa ka sabu kɛ fana min ye transition maaw ye u kɔni n'a fɔra dama kana bugɔ sisan la ka b'u na dɔw fo bi min ye jugulamaw ye minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ kɔ kan ko dɔ t'a la ka fara o yanga ka don n'a dugujɛ wa o b'a jira k'a fɔ baara minnu bɛ boloda u fɛ n'u ma jateminɛba kɛ a la baara k'a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye jaabi min n'o b'a la ka ɲini k'o tɛ sɔrɔ n'i ye Musa ka kɔrɔfɔli lajɛ n'o ye Musa Ture ye ka bɔ Nouvelle Libération kɔnɔna na Musa ko min ye kunbɛn belebele ye ko kabi transition na fura dama kana bugɔ sisan la o kɔni o labɛnw baaraw bɛ sen na wa a bɛ sigi ni k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ sanga n'a ka waati min ye conférence sociale ye conférence sociale k'a ka sigi sen kan gɛlɛya minnu n'o bɛ faso Maliba kɔnɔ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ fɔ wa sɔnni bɛ sigi fɛn minnu kan teliya la u bɛɛ lajɛlen o fura ka ɲini fana bawo ko transition n'i y'a lajɛ cɛmancɛra fanga don ani fangatɔw tɛ kelen ye nka min ye hakilinaw ni mago kumabaw ye jamanadenw ka hamiko kumabaw fɛɛrɛw ni fura kan ka sɔrɔ minnu na teliya la a kan k'olu de fɛɛrɛ tigɛ ko wa ko n'i y'a lajɛ kokura min ye bɛnkan ye min kɔni n'a kun kan ka latɛmɛ min ye jamana ka taa se min ye patronat ye o min ye sɔrɔ bosobaw kumada ye ka taa se min ye an ka baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulubaw faralen ɲɔgɔn kan n'o ye syndicaliste ye olu de kun kan ka sigi kɛnɛ kelen kɔnɔna na nin kulu saba ka se ka nin ko in ka se ka bɛɛ lajɛlen labɛn nka labɛn laban minnu kɔnɔ n'o ye dati labanw ye n'o de octobre kalo tile 17 nata ka se 22 ma san 2022 n'i y'a lajɛ min ye conférence sociale ye a na sigi sen kan wa a sigilen kɔ sen kan ko min ye kɔrɔfɔ caman ye olu kɔni na bɔ maliden caman da kɔnɔ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma koyi walasa min ye an ka gɛlɛya ye degun min yɛrɛ bɛ anw kan cɛncɛnni na dɛ bɛɛ lajɛlen
kelen ka se ka bɔ a kalama wa ko n'i y'a lajɛ ka minɛ transition nafura dama kana bila 2021 o labanw na i b'a ye k'a fɔ ko camanw de bolodala a sini sababa ma bɛn bawo ka sabu kɛ min ye anw ka gouvernement ye a yɛrɛ sigi cogoya ye n'o ye camancɛrɔ fanga o gouvernement ye maa dɔw bɛ e ko d'a ma tu u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la wa min ye maître Aruna Touré ye ministre de l'économie numérique de la communication n'i y'a ka taabolo lajɛ ko k'a to ministère de la fonction publique kunna ale de ye kɔrɔfɔ caman bɔ k'o sansalama ka ɲɛsin baarakɛlaw ka lafasalitɔn jɛkulu ɲɛmɔgɔw ma min kɛla sabu ye ka gouvernement ni k'a ka baara bila bisi baasa kɔnɔ min ye Assimi Goïta ye hali n'a sɔrɔla k'a ma sɔn ka tɛgɛ bɔ maa kofɔlen in kana n'o ye maître Aruna Touré ye a kɔni a ye poste wɛrɛ d'a ma n'o de ye kunnafoni bɛ bɔ yɔrɔ min na ka ɲɛsin diɲɛ jamana kɔnɔ n'o ye ministère de la communication ye o poste tala ka d'a ma o fana kɛlɛ ka da kun min kan o de ye min ye Bamancilakaw ni anw ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ye sɛbɛn min tɛgɛ nɔ bila olu ka kulu maa dɔ don wa o kɛlɛ sabu ye a ka se ka nin jɔyɔrɔ sɔrɔ nka n'i sugandila o cogo la o danaya min dala i kan yalima ko munna e tɛ se ka baara kɛ maliden bɛɛ lajɛlen nimisi bɛ se ka wasa cogo min na a nafura dama kana bugɔ sisan la a ye ministiriya kɛ poste o poste la a si ma kɛ kunnawolo ye maa kofɔlen n'o ye maître Aruna Touré ye a filɛ yɔrɔ min na nin ye k'a ka i jija sa dɛ baara minnu t'a mɛn ka kalifa la a baara bɛɛ lajɛlen ka ɲɛnabɔ a nafura dama kana bugɔ sisan la dossier fɛn fɛn bɛ yen n'a donna k'o sɔrɔ yen a dossier bɛɛ lajɛlen bɛ bisi baasa la a se ma se ka sira sɔrɔ nin ye kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Musa Touré a ka fasiri Bokar Tarawele ni tɔgɔma ma jɔ tigɛ lamaga t'i jɔ siga t'o la ne bɛ n tɛgɛ don ko kura leli tɔ sɛbɛnnikɛla k'ulu yɛrɛ y'a sɔrɔ indicateur de haut niveau kɔnɔ Bokar Tarawele hali bi les 46 militaires ivoiriens Bokar Tarawele an ka to sira tɔ guwan sɛbɛnnikɛla ko nin ko in a bɛ ka tori ka se yɔrɔ min na a bɛna s'a laban yɛrɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a na kɛ nin waati la ni bɛnkan sɔrɔla Mali ni Koniwari ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana kuntigi colonel Assimi Goïta ale ni Alassane Dramani Ouattara Ado colonel min ye Koniwari o masakɛ Bokar Tarawele kunnafoniw y'a yira k'a fɔ wari min ye hakilinaw u bɛ fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ sabu n'i y'a lajɛ a bɛna yafa ɲini min ye ayiwa o de fɔra a ye o de ye principe numéro 1 o de y'a laban yɛrɛ bon jɔnkala a ye yafa ma Mali o de fɔra a ye kɔrɔya t'a la dɔgɔninya t'a la an ka cɛkɔrɔba sigilen da don kuma na ye ɲɔgɔn ye Boyikɛ k'a ka ciden ci ka taa ko ka yafa ɲini Assimi fɛ o ye mun politique o kuma ye Bokar ko a ma n'a m'ale k'a ka gilekiba ye a kana k'a dufa ye an ka taa u kan bonya sɛbɛnnikɛla ko Bokar Tarawele nin ko in daminɛna kabini juillet kalo tile 10 san 2022 a ko n'i ye baara kɛcogo lajɛ majɛ kɛra la n'o tɛ Bokar Tarawele diɲɛ ma don o don pankuru bɛ jigin an ka pankuru jigi kɛnɛ la maa ma minɛ i bɔ ma fɔlɔ k'i ye mercenaire ye n'i ye boloninkɔni ɲɛsinnen Koniwari sɔrɔsiw la u ye mercenariat baara kɛ sabu min ye u nacogo ma ɲa Bokar Tarawele i b'a ye k'a fɔ min ye pankuru 2 ye maa 40 ani maa 9 olu bɛ pankuru kelen kɔnɔ Bokar Tarawele pankuru 2nan min ye kɛlɛkɛminɛw ye marifa jugubaw roquettes ka taa bila grenadiers la Bokar Tarawele fɛn o fɛn ko de bɛ se ka jamana bilisa ɲagami avion 2nan kun sɔsɔnnen b'o la ala filɛ k'anw sɔn marifa kurakuraw la ten nin tɛ taa bilen o kuma k'a sɔrɔ an ma taa san sugu la koyi o kuma ko armée ko félicitations Bokar Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye polisi frontière ye Mali polisi frontière olu de y'u sigi k'u miiri ni ka jateminɛ kɛ ni sɔrɔsiw ninnu nacogo kan k'a ye k'a fɔ k'u nacogo man ɲi Bokar ni k'u sɛgɛsɛgɛ ka sin ka bi u ka jɔ kɔnɔ ten min ye kunnafoni ka sanfɛlama jamana ɲɛmaaw ye min ye Koniwari pankuru 2 ye u nacogo man ɲa u nana ni nahalayaw de la o kuma a y'a ko sɛgɛsɛgɛ o kuma k'a baara daminɛ ni polisilakaw de ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye an ka jamana ɲɛmaaw tigɛlen y'a kan k'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u nacogo ma ɲa ɲininkali taara ni ka Koniwari ɲɛmaaw sɛgɛrɛ Bokar u ye kuma kalantanw dama fɔ ni k'a yira k'a fɔ maa minnu nana u b'a kalama u ka cidenw don Bokar Tarawele min ye Nations Unies ko k'olu ɲininka joona Mali ɲɛmaaw ye Nations Unies ɲininka sabu olu ka kɛlɛkɛcɛw b'an ka jamana kɔnɔ olu fana y'u kankɔrɔ ta joona kumakan min na k'u t'u dɔn k'u kan'u da don kuma caman na magala fila k'u t'u dɔn u ka maa bilalen tɛ sabu t'u nacogo dɔn Bokar Tarawele o suma k'o dugumajɛ o kuma a na kɛ n'olu ni Koniwarikaw fana bɛnna ko la u ye kuma filanan fana ta k'o fɔ k'u b'u dɔn k'u nacogo ka ɲi o kuma k'olu ka maa don o tuma o kɛ bɛ sanni nɛni fila ya a fɔ 3 yɛrɛ kɛ sɔgɔmadafɛ kuma tileganfɛ kuma sufɛ kuma maa kelen a bara ta bɔ an ye kuma dɔ fɔ n bɛ segin a kan 2012 coup d'état kɛlaw o ni ninnu u tɛ kelen ye dɛ
ka da mun kan u kala ledu u bɛ fɛn kalama wa kɛliw ɲɛnafa a filɛ dɛ awɔ Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Nations Unies ye olu ye u yɛrɛ sigi u malo kɛnɛ kan sabu n'i y'a lajɛ danaya mun b'olu kan o kuma kumakan 2 kumakan 3 ka bɔ tɔn kelen kɔnɔ o ye mun tɔn suguya ye a na kɛ n'u bɛ fɛ ka ko manugu an ka jamana marabaaw ko Bakari Tarawele bolo tara ka da maa minnu kan an b'u jate min ye o de ye mercenaires ye mercenaires ale kan ka bila bolo min kan Bakari Tarawele o kuma jamana bɛna bila o kan k'u kiri ni k'u datugu kaso kɔnɔ a banna pewu Alassane Dramane Ouattara a ko ɲɛtugu ni yɛlɛ cɛ o kuma k'u ka bila bagabagali kumakan fɛn fɛn bɛ yen n'a y'o bolo da Bakari Tarawele fo k'a da kɔnɔ daji ja a yɛrɛ seginna sa sɛbɛnnikɛla ko min ye Konowari ye u y'a datulu la k'a da jaba la Bakari Tarawele u dɛsɛra ka ngolofa a ma ɲa min kɔ octobre kalo tile 6 tɛmɛnen min ye médiateur kura dɔ kɔni taara n'o ye Fort Yacine B Bakari Tarawele ale ka se ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ n'i y'a lajɛ o kuma a ka se ka fɔ ka bɛn k'a ni ɲɔgɔn cɛ ni kɛlɛ in bɛ se ka ban cogo min na Konowarikaw Malikaw Bakari Tarawele an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale ka jamana kɔnɔ Togo o kuma k'an da don baara kɛcogo la o kuma ko bɛnkan tun bɛna sɔrɔ koyi bɛnkan min ni ye bɛnkan jɛlen i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ko colonel Assimi Goïta nin tɛ ko mɛnta ye koyi Mali bɛ maa dɔw nɔfɛ mandat d'arrêt international b'u kan u ye Mali buruja ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye jateminɛw ko k'u dalen bɛ Konowari jamana kɔnɔna la Alassane k'u d'a ma an k'a ka cɛdenw d'a ma kuma banna a ko k'a tɛ o kuma k'ale t'olu lakodɔn a ka jamana kɔnɔ bari an y'an to sigi kɔnɔna la min ye jamanakuntigi ye musolaka 3 min tun b'a la a y'olu labila u ka taa Konowari hinɛ ani makari kɔnɔna la Mali ye bonya jamana ye musolakaw sen ka bɔ a la a tɔ ka to an cɛ damaw ye kiri kɛra waci kɛra min y'an ka ɲɔ sɔrɔ bakolo kan kabi don min o kunnafoni bɛ bɔ ka bɛn 46 olu bɛ kɔnɔna kasi daminɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele musolakaw bɔlen an cɛ la a tɔ tora maa 46 min ye kunnafoni wɛrɛ tilala ka sɔrɔ olu kan koyi min ye Konowari force spéciale ye ka taa bila min ye kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw ye sugu bɛɛ jaa bɛɛ tɛ Konowarikaw ye e b'a dɔn nin bɛ wele cogo min wa Faransi ka mercenaires o bagale da ko Wagner ya Faransi ka légionnaires voilà légionnaires olu de mercenaires wa jamana sugu bɛɛ b'a a tiɲɛ yiraw a tiɲɛ bangira sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele min ye nin ko in dɔnnen ka ban Bakari a yera k'a fɔ jaa Konowariw bila ka na u bɛɛ tɛ Konowarika ye nka u kɔni bɔra Konowari dugukolo kan ne ka na Mali kɔnɔ Konowari tɔgɔ la a ko Konowari sɔrɔsifiniw de b'u la Konowarikaw ka galon de b'u kama Bakari Tarawele ka taa sɔrɔ ko wɛrɛ b'a kɔrɔ min ye bɛnkan ye colonel Assimi Goïta y'a ɲini u ka yafa ɲini kɛ u nana na cogo min na u tun bɛna min kɛ u k'u da don o bɛɛ la k'o bɛɛ ɲɛfɔ an ye n'o kɛra Bakari Tarawele min ye kɛlɛkɛcɛ ninnu ye an ka pankuru jigi kɛnɛ kan u bɛ taa k'u di Konowarikaw ma yafa ɲini kɔfɛ tiɲɛ bangelen kɔfɛ Alassane ko hali bi k'a sɛbɛkɔrɔ tɛ min ye surasi ninnu ye Bakari Tarawele ko n'u bɛ di k'u kan ka taa di Togo tuguni i n'a fɔ musolaka 3 taara yen cogo min na o tɛ taa n'u bɛ n'u minɛ u ka n'u nɔfɛ Alassane Dramane Ouattara i b'a dɔn ne hakilina ye min ye ni nin ko juru to la ka sama enregistrement ma kɛ yan o image n'u ka intervention bɛɛ ma taa u k'a bɔ ORTM1 na bɛɛ k'a lajɛ o tɛ ko mɛnta bilen jaabi b'an bolo ka ban sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele ni Konowarikaw ma sɔn Mali ka hakilinaw ma Bakari Tarawele a laban ye min ye sa Alassane bɛna sigi malo kɛnɛ mun kan o laban ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli e ko a ka fanga in tɛ sɔn ka dafere o sanfɛ de Ala ma kisi la a bɛ ɲɛnabɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ leliti kɔnɔ a ka bi bɔli don Bɔ Jabate an bɛ taa Jibi fa Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Bakari Tarawele i tigɛ don Bɔ Jabate ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko clin d'œil olu fana ye a sɔrɔ an ka cɛmancɛ fangabulon ɲɛma o ka kunnafoni di sira kan n'o ye site la primature ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko ntɛnɛn tɛmɛlen n'o bɛnna octobre kalo tile 10 ma san 2022 i b'a ye k'a fɔ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛma n'o ye premier ministre par intérim colonel Abdoulaye Mayiga e ko a ma lasigiden min ni o bɛ anw ka jamana kɔnɔ Alizeri cogoya la a m'o bisimila wa ni n'o ye son excellence Bujema Delmi ye son excellence Bujema Delmi ale kɔni nana ani an ka premier ministre intérimaire n'o ye colonel Abdoulaye Mayiga ye u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya hakilinaw falen na ka sabu kɛ lajɛ dɔ o ɲɛbila baaraw fɛɛrɛw tun bɛ sen na n'o de ye comité de suivi de l'accord olu bɛ sigi kɛ tuma ni tuma min anw ka jamana ni bamanjilakaw Mamudu Silenjɛkulu ka tɛgɛnɔ bila sɛbɛn o min baaraw taara ninnu don Algérie jamana kan ni ka n'o ko kuncɛ faaba kɔnɔna na yan o kɔnɔ ko ninnu k'a minɛ a tɛgɛnɔ bila waati kana bugɔ
sisala yalima abe danga dumena ako geleya be fanu mo ve o comité mi no yo comité de suivi de l'accord de mi ma ko fole no ye Alger ko gani lasigi de ye sale twala on ga fazo mali ba kon nana ulu ko nimbe bara sugo ya bele jilena wasa jamanai abe saka kulo suma chuko mina premier ministre ablay maiga no ye premier ministre intérimaire colonel ablay maiga akona ya jira ga voka nu soja ledo wa nu soja be ko sa dai na korofo mi no bola Alger jamana kundigi da no de ba onga jamana kile ya kofo onga hage o obe saka lagana chuko mina malika do dakele fe ka bo dakele fe moshi kana goshi onga jamana na ka fo ki ba ki sago ni dubai ayi dadola premier ministre yo buya masagi ta tradition nyama twala kanye shi ni lasigi de ma wa ya jira fana ka fo mi Algeria jamana kundigi ye ko abe abala ka ferani da bali suku bele jileti ka goyi jamana fo so mali babe kulo suma chuko mina o felo bala ka tigafe wa mi onga jamana ya do ani Algeria tangu menywana onga fulani interior o koni go bila kote o ko dilibe seka do chuko mina mi akor dalije yesma ya munu fana do ba ko konnana akobe seka kala ya chuko mina ka ko kunje juna bele jile nga seka idnimisi wasa ko soro akoko nana o fero bala katige wani ya laje o ko ku ubena fe Algeria gaw o kunge me kala ru do ta amena o de ye kana sandri bele no ye kana so bele do e ko joki dal marabulo o konnana ko so ni ka teme o bara nunu bele jile na buloda ne wuye sebe mi na ya sama gabo e klende e konnana anya asro uluvana asro primature o ka site d'information gortrawre ne fele bentika do jona l'indicateur de renouveau sebe ni gala no ye y dumya ko gortrawre ako ankata cité des askia mumei gawo jamana gortrawre minye biye dusukun kami bene bi alamsa octobre galo kle tani saba gortrawre minye gawo journée ville morte okuma bi mangantibo dugu be suma tetew ka sabo ke muye joro anin tonyo sebe ni gala ko ako niye journée ville morte mais gortrawre obe ko gele ko fo ako gawkaw uye wuli ka joke kabini wati ja gortrawre minye lakana balya ye adagoshi ka bon gortrawre mawbe mena ku kantige mawbe mena ku bolo fen kantra ku la mawbe mena ni ka dingali ku kan abora dugo yere la kenekse je ka pia gortrawre ni gal lebeke ma munu me kan toro jugu tan nga gawkaw segere ma jumani ma jumawne do janfa ke ba ye join jong de ba dibidibi la gortrawre minye dungu do de be faraka ta fe fente bo alla dugu don yu sigi ku miri chokorobaw ka ton muso demson gortrawre société civile bela jele ka yira ka fo etro c'est trop mi me ka ta ku segere u nisongalindo mi me ka ta ku segere wari u kan tanan goshi jema ku kume sebenigala ko gortrawre minyi maw ka sogon nay bingali kalaw de be doni kalashini gortrawre u mogo be femuna walma bingali kene ka da ka chemine gortrawre ninka ningene karaba musona dewnyana walma ninka bamuru da kana ka kungolo tike ka ba kandala gaw kono wati be atobora dine kula sebenigala ko gortrawre nimeka bomi bor sigi kanka ke kanil lajwa abarata ni ye ko laje kabini abe wati ni bo minye gaw gouverneur ale ye wuli ka joke gortrawre aka wuli ka jo ninka couvre-feu ninko do dugu konna la ninka yira ka fo ma kana ye kenema ka damne ishu nege kan mugani saba fuka ta fo ko dugu koni jera o couvre-feu gortrawre o bolo dara février kalo kle tani duru ninka tabla marsi kalo o kle galila ma min fe no gouverneur journal de brigade Moussa Traoré o kuma minyo couvre-feu kunte dawra ye siraka di efinitigla kawma u kam momolike ninka cheninga mine ninku salo ka bo basiki bisaka na dugu kono tugomina ga ali bi de ka juguni kune sebenigala ko bogotore do ko ni fara aye to fo da ka ko Abdoulaye e Kaba e kune bogotore min ko ni ye nyama dodo no ye promoteur du GIE bogotore baye ka fo tara ka ta fa minya musona do nyana minye e quartier e château secteur 1 ako abe fa domuna akara kinikini dai bogotore min ko ni wuli ka jow ye klete boka klebi abada kite kalashini ne kungamme iba fo kube kongurula gaw kono koni agara filmu ye sebenigala ko bordoro mi gaw kaw ye uko jamana nyemo be barala colonel Ashimi Goita keme ka dana ta gadda sura suka nyema mununka bela jele me ki joni rofini ko ina ga ko ali bi gaw ko nam mandide menyu luka dusum kami bordoro yo ngani anu ko boloda bi alamsa kalo kle tani saba jamana nyemo ka don ka fo lube toro jugu muna jamana nyemo ka do foro chesiri delaka jamana nyemo ka do foro kele ke chauka bamancha wale ka sika taka bo gaw nan lamini da ko non te
Bakari k'u dɛsɛ bɛ ka sunɔgɔ. Fɔlɔmani filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Y Doumbouya ale ka sɛbɛnni don. Yakuba Doumbouya ka fara indicateur du renouveau mɔgɔw kan. Wajaba t'an b'u bɛɛ lajɛlen ko. Ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko notre voix. Notre voix ko an ka taa ministère du développement rural la dɛ. Ko mun k'o de bolo d'an bɛ yen ministère kɔnɔ dɛ. N'i y'a ta k'a lajɛ o ministre ye Modibo Keyita tɛ. Modibo Keyita a n'a ka DFM kɔsada in na i b'a ye k'a fɔ min ye bureau du vérificateur général ye. E ko a ma wuli ka sɛgɛsɛgɛli boloda wa. Sɛgɛsɛgɛli boloda la exercice 2018 2019 2020 ani 2021 nafolo bamugu kule min n'o tununa e ko damaso ma wa. Bon n'i y'a ta k'a lajɛ nafolo in a dagosi ka bon kosɛbɛ min ye CFA wɔɔrɔ miliyari 2 a n'a kunkan fɛn ye o kɔni o tununen i b'a fɔ to tununa nugu la. Malikura an kɛ. Subhanallah. Tɛmɛni ye. Jamana in ko Malien ja ka gɛlɛn dɛ. K'a nɛmu dɔrɔn tɛ dɛ. Ne kɔni t'a dɔn Malien caman nin suɲɛliba kule a y'a kalan yɔrɔ yɔrɔ. Fɔlɔ nɛnɛni tun bɛ kɛ a bɔr'o la ka na ɲɔri. A kɛ bɛ bɛɛ kun de sa. A kɛr'o la sa k'a bɛɛ kunu. I b'a kunu dɔrɔn k'i sigi. Ka tasa yɛrɛ kunu. O yɛrɛ b'a n ko hali u tɛ maloya. Wa n'u y'a u b'a fɔ ten ko n'i b'a suɲɛ i b'a caman ta. Comme ça n'i minɛna ka datugu i bɛ taa kaso dɔ kɛ dɔ bɛ to somɔgɔw ye n'i bɔra n'a tɔ dun. N'i ye si sɔrɔ kɔni. O de y'u ka hakilina ye. O banna o. A bɛ maa bolo an b'a bɛɛ wɔgɔbɛ ka bila trésor kɔnɔ. Bɔjabate n'i ye bureau du vérificateur général ka kɔrɔfɔ lajɛ ko ministère du développement rural a DFM a kan ka kɛ bolola koyi ni n k'a bɛ bolola sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye a bɔ k'a jɔ k'a jira k'a fɔ nafolomugu miliyari 2 n'a kunkan fɛ o tununa wa tununa cogo min na n'i y'a lajɛ ko min ye sugubulon ye a kan ka di cogo min na ko o sariyaw labatola kosɛbɛ wa min ye anw ka cikɛlaw ka engrais ko ye o min kɛra kɔlɔlɔ ye nin campagne agricole in na dɛ o fana kuma kɔrɔ o bɛ a kɔnɔna na yan wa n'i y'a lajɛ campagne tɛmɛnlenw na ŋanamu minnu kɛla o sugubulon kan ka taa se min ye intrant agricole n'o ye engrais ye o kan ka ladon marché kan ka di minnu ma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra bisibasa ye wa a jirala fana k'a fɔ min ye marché numéro 004089 min y'o ye CPMP MA 2020 min dala décembre kalo dɔ tile 2 san 2020 wa o montant miliyɔn 24 n'a kunkan fɛ o kɔni ko kun t'a la k'o bɛ don travaux de réhabilitation de bâtiment dɔw dafɛ narena kɔnɔna na o ma sira sɔrɔ min ye cellule de promotion de l'entrepreneur agricole ye o CPA a kun fɔra ko baara ninnu k'olu fana na boloda yen fan fɛ nka bibi na n'i ye munumunu salo kɛ o tolu suwalen don tolu zo kɛn bɛ k'u minɛ wa min ye nafolomugu min n'o bɔra k'a fɔ k'o yɔrɔ ninnu na dilan o nafolo ma tila ka segin Wagande kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye non fourniture d'enseigne lumineuse ye e b'o dɔn wa panneau minnu bɛ yen n'u bɛ yɛlɛ ko hali ni sufɛla don o hakɛ o jamajan hakɛ dɔ o fɔra k'o kan ka dilan o fana nafolo ma don o da fɛ o fana kɛra pelengu k'o manse wa fana ko gazon ani fleur k'o fana kun kan ka kɛ fan dɔw fɛ i b'a ye k'a fɔ i tulo lajɛ dɛ i tulo dayɛlɛ nafolo min kan ka don o jiri misɛnnin ninnu turuli n'o gazon n'o fleur labɛnni baaraw la o nafolo bɛ t'i jɔ se fɔ wari 600,000 ani 100,000 ani 180,000 Elma développement réel o don bɛ fleur feere la sa. Ayi n bɛ fɛ k'i ɲininka de n'a bɛ di dɔɔnin ka don jamana kɔnɔ fleur ni gazon bɛ di dɔɔnin ka don Mali kɔnɔ sa. Cɛ Mali ka di. Mali wa ma ban dɛ min ye marché numéro 044093 ye CPMP MA 2020 min fana taara décembre kalo dɔ tile 2 san 2020 o montant ne y'o lajɛ CFA wari 24,000 a n'a kunkan fɛ o i b'a dɔn o fana t'a la ka ɲɛsin fɛn min ma réhabilitation des bâtiments du centre de Kangaba compte de cellule de promotion de l'entrepreneur agricole o fana o kun kan ka bila olu ka danganiya kɔnɔ o k'o baara boloda o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen tasuma fagalanw extincteur o kɔni ko o duuru fana kun bɛ jatew la ninnu si ma ye u ma ye nafolo tununa sɛgɛsɛgɛli nin bɛɛ kɔ bɔ fiɲɛ kan Mali Bɔjabate jamana in Ala bɛ hinɛ a la min ye fasiri kɛbaa a ko min ye notre voix maaw ye ko ministre Modibo Keyita a nafura dama ministère la ka na bugɔ sisan la k'a ye wuli ka jɔw kɛ koyi ko nka k'a bɛɛ kɛra jigiwaro ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nafolo ta bɛ ka kalifa min na n'o y'a ka DFM ye o kɔni o y'i sama ka bɔ Mali jigikɔrɔ ani maliden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bawo ni nafolobabugu kule ni jamana n'a fɔra k'an b'a la ka an tɛ ka ɲɔ ka fori kosɛbɛ nafolo tɔrɔmɔɲɔni min n'o bɛ sɔrɔ ka bila ministère ka bolo kan n'a ma don a da fɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo min ye cikɛlaw ta ye o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye an bɛ pangaciw fɛn fɛn na ne sigilen bɛ kumamuguba fɛn fɛn na yan an n'an tilala an b'an jigi da mun ka dumuni tɛ
ala daga birana bagaro bore da kono ala daga birana ibaro iga dumuni ngode fana mu butuka bo ama jigida dumuni de doble janya dumuni boyne mamunu mbe wosi ola olu kanga barake ni mnamunu ye no ye angeraw ye no ye nogoye o kanga bo ministère mi yoro ka nyesho oluguma no lumo barake aflere abaga tugodi ala daga birana kanga cheda Bode ni huye sebe mi nanya samaga bo notre voix qu'on na flani sura aga fatri Bordrawre flani sura kata fara fatri seben to ka mu bala jele fo sega na fie bobe kuma suru ku kandia ni warudungo kuma kana ka ngono ja aman kansuma te yasani te wasaye silbi ko black adamo sisan o bebe Waje bace namo misrima ga kofle nyafle la da latledu nota ta kumbo Sigatola. Nego bala to gobedi. Bortrawre. Samnya febo. Nyeta na oyenga bo fene kaleka. Ko manifiati kale ko. Sigatola. Nebe ntiga do jona. Ado. Kabako. Kabako fadunya fa faranka ba. Allah. Bortrawre. Sebenigala no yesidi trawre. Ako angata hippodrome na. Mumei. Nantra hippodrome na. Association de santé communautaire de l'hippodrome. No ye asako i. Bortrawre ko ye mandi bide. Mumei. Wardungo sumabe. Ha? Sebenigala ko. Ako malikura ko kuma mun beka fo abarata jamana masaka keleno ka bara taka di mamunu ma bortarore okuma ku ukono gwambe umafengoni do sabu ku blaleme ka ko munu nyenabo bortarore mamunu beka shuko anna mamunu beka alibi jamana munu ka tan ennuman fe bortarore ku di dako shika bo sebenigala ko nimisika ke togodi keneyaso munu be no esigidala mauka keneyaso e asako munu be niya jatebe na sigi toko kanga jamana kono asigi kunte do waraye ninka keneyaso ka surunya dugudo na bortarore bana misen chaman be anga boli jona anga doyi nan donai bortarore uban nisondia bortarore no de kera nisongo yoroi no de kera donin tale ka da maukun wa no de kera bekunu yoroi senegala ko aman kome aman jami senegala ko ako menye asako i hippodrome ale asako bortarore ibaye ka fo mamunu tumbe ka baraki jeliya kono tien ladriya walifen aka haramyo da kono bortarore uluka manda bane okuma jama koni tunya nyine ka fo ku ka manda kuraka duma bortarore nga dawdi ko pendengolon ku ka taka boy ko ta mawre kana mawre unana bortarore oye tinya yima kelen klete jiena ba ma kura munun nana korolu nya ke kanya ka bla kunda mamuna nulu ma defe ula uma nga jigo jugoro akanga geti sebenigala ko bortarore uma ali suran ula bortarore min koni ma kura uye uluta koni kera muye ninka docteur so nafulo no de be bla kesu kono ka bele de salon ninka nemu bortore ninka to ko tinyeta ko la se docteur Soma banabato chamambe bogari kulu yere ko ni docteur So re nyeda to mina okuma kulu no ka pigri bien ni soro mu bien kube ka wuli no ka bulu ka ta docteur So wala ma te ko to ko no yana ga no sile soro yi aka foka jobe awla ati wula ka tawere nyini bortore be do ya wati minute me ma ko kecho goyo sebenigala ko bortore ni docteur So yi barakela mandi min ye kuma dumanté baroté barake to juguka bortore ni meseka lakale to di amanya ko min koni ye maduru ye wari ule nyugon fara nyugon ka kilina nyuman tigela ngo munu ko abela jelente kiya unyana ninga sika sikali barado boloda no au commission président ye Moussa Betraouré ka rapporteur Oumar Bore ka fara mawara ka no ye Moriba Keta Idrissa Jire ani maduru were bortore o sika sikali nundo na utukalo kile mogani duru ninka kunche septembre kalo kile woro menye kile tambonyango jati de munumbe no yen nafulo mumbe do nafulo mumbe bo wari ninka seben fura ulaje ka sika sike mamunumbe nu sigile men nafulo kuna mamunu ye commissaire de compte ye mamunumbe nu dabe warko kumana bortore ka bela jele nyininga ningu ka seben fura ulaje 2016 kana bla 2021 wari usina ka wili minye wo belele ba un fait c'est favori million temps ani kele ani wa bi kononton ani nyari ko ye majenke otarami ani ngalige barakal fara mamun nasake bortore bolo ma funa be datiki kana mamun be kuli asako nyemawye hippodrome ale asako la bortore ibaye kafo nyingali taraku sigare min ko ne jabi masoro ka di nanfolo ko ni tununa ni nanfolo tununa mamun be ni dana tambe ka dawkan nanfolo bina wo min kono lu de kan ka wo be ka tiefo mawye o kuma ko siga sigale baro be senani watila kono foni flani ye anye min bo kabako fa dunia fa franka bon kono Sidi Traoré ale ka sebeni do Sidi Traoré ka fara kabako mauka ambu belejele fo
wajabate an ga munyu ma min zigi be dugumena dinga dala o nyinde Allah ni yen tega do ni sababe bo sababe no ko ma ko nouvelle horizon ni ye baba Dambele ni ye aka fasiri baba ko an ga kuma an ga premier ministre Dr Shogel Kokala Maiga ko ka kuma aka farkulo abana ko an ga kuma ka de ni ya ta ka laje ma do ko ni nzona ni ki dachi ga bonywana kaseka kuna funun do di no ye Abdel Kader Maiga alere M5 RP o mi no nyama mbe Shogel Kokala Maiga bulu wale o ma o ton ma kulu girin bado ye bele jelembe M5 RP do luka wuliga jo ma do ko mana mi ngela sabu na funu amaku alaka hina alaji burbo bogar keta atara na ka fangai ni ya ta ka laje mi wati abe jini ka wati jambo mi Dr Shogel Kokala Maiga alere kun sugantila colonel Asim Goitafe ka ke chama joro fanga bulu nyamai no ye premier ministre chef de gouvernement de la transition la kosa dafe kibaye ka fo baro ko ko logiri ala jiye dongo debe le setari ka jigi dutla mi ngoni o farko jangaru o koni nana wulafe akela sabu ye mi ye banaye aka dokotoro no ya ba farko ka kena ko jatimne o ko ka sagana fiye bo ni ko farida o koni atara lada yoro mina o de clinic pasari ayi wati ni ngai o ko fe ko sada ina kuna funun bola ka bindu ka fo ka koni asenzana ni ka tana ye akaso mi ye Dr Shogel Kokala Maiga M5 RP ma kulugiri nga fola no Abdel Kader Maiga ale ko bela jilengi haglisigi bela jilengi fanga faranyanga ka kungle no ga kili ko Dr Shogel Kokala Maiga bibi na mamunu ngbe ka ko banayin ka ke me yele bo ka Shogel Kokala Maiga ke yele bo fe ko kalonde me ndaga Shogel Kokala Maiga abaka sogono abe kuma chuko min kalaye haklu dafaledu wa mi fargolo jangaro yo fana fiye bala ka bo doni ko soni asigi me ka kene ya tilamami no ba ka kene ko ni ko dodoli ma o de kanga ya muriya dama uwa sa ka sega sigi premature ko ka toni na mi ye premature la halayo na tabulo doshe munun bei a haklu no bala ka do ko kalisa abala ka nyefoli ka aya keta al nasrullah ne te kenaka aka tani zrainve ni ne kan faso malibama abala ko fero tike Abdel Kader Maiga M5 RP kadri dodo akoni ya jira ka fo dugo munun dona wasa Dr Shogel Kokala Maiga aka bana imbe sega wuli ka ba farla chukomina ko dugo mina na kui ko ba mi ye jangore o wuli la ka bwaka abe tama chukomin karaye mi ye aka kuma chukoye dangar makola a hakli ma wasu wani ya taka lajabi ku wati ni do na tola kala temegoi mi ye premature anase gola kokura kana joro mine ni ngu ye sebe mina ya sama ka bo nouvelle horizon konna na baba damele aka fasidu wotrobre obma alaka asinga na premature kono amina rabbi wotro sabu jamana kuntiki ka dana baka wotro no fene kera o fene adamona dondo kuma obma alaka ke amina rabbi mashi sagote banaye mashi man ka yela bo banala wotro bana de manifin jugu wori ame bitabla ya